aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. K'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukun bɛna nisɔndiya k'aw lase wa ni nɛgɛsoboli kulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ Tour cycliste international du Mali 12e édition ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye Fédération Malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye Bamako, Buguni, Fana, Segu, Kulikoro kilomɛtiri 624 Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn Maliyɛn ka dunan kunbɛcogo ɲuman Maliyɛn ka jɔnkolo la ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama. Jamana ta ɲɔngo o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ. Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée-Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa ka na kulo in diya kosɛbɛ. Tour cycliste international du Mali labɛnbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn badenya ani keleya taamasiyɛnba ye. Avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na a ye bɔ ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka taa u ka nɛgɛsobolilaw kɔkɔrɔmadon. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye avril kalo tile 17 san 2026 sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye kulubakaw fɛ yen jamana 4 olu ka lasigidenw na n'u ka lasigiden sɛbɛn di Kiba b'o la Union européenne b'o la Ghana bɛ o la ale ni Qatar ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen sa u ka sɛbɛn minɛna jamanakuntigi yɛrɛ fɛ kulubakaw fɛ yen
Sadio Kamara ale bɛ Joyilakaw fɛ yen baara la, baara min ni Joyila sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ kura o kurumo o birikiden fɔlɔ dali baaraw ale taar'o la. AES Wolomasiri Tabaw ka dagatigiw fana bɛ lajɛla Burkinakaw fɛ yen yaasa kɛlɛkɛcɛ minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ AES tɔgɔ la olu bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min baara kan ka kɛ ni kuntilenna min ye. Wolomasiri Tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la service social ale ni minanw ni taji baarakɛyɔrɔ min Wolomasiri Tabaw ka gun ka kalan kɛra olu kunna o kalan an n'an da don la. Kita 7 o de ni tora waleya in senfɛ. Sagabari radio Sagabari directeur no Ousmane Keita ye ale bɛna na ɲɛfɔli k'an ye nin ko in na min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa kibaruyaw fana bɛ an na olu da outlook kan. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ Mali Senandolantan Fédération a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise san 4 dira ale ma min ye FIFA ale ni lakɔlɔsilikɛbaa minnu bɔra farikolo ɲɛnajɛ ndolanci jɛkulubaw kɔnɔna na ka na ko in kɛra olu ɲɛna. Mali tɔgɔla nɛgɛso boli n'o ye Tour du Mali ye o bolili siɲɛ 3nan kɛra kunungo. Siɲɛ 3nan in senfɛ sa a yera k'a fɔ sa min ye Jamutɛnɛ ye n'o ye cɛmɔgɔ ye ale wulila k'i jɔ ni duloki nɛrɛmuguma ye tuguni. Farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko baara belebeleba minnu kan ka k'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye ɲɔgɔndanw ye. Minisiri n'o o ye fɔnba ye ale ye ɲɛfɔli kɛ o ko ka conseil des ministres la o baaraw an na an da don la. Kɔkan kibaru o na kɛ k'an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen dafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Laginɛkaw fɛ yen kalata o ye wasaden kalata ye o baaraw labɛnw bɛ senna olu fɛ yen. Senegalikaw ko tɔnɔ u bɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ u ka jagoko ta nasira fɛ n'u ka jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu ɲini an na an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka taa kuncɛ ni Iran ale ni Hezbollah Israel ni Liban ka ko o bɛ cogo min na bɛn min sɔrɔlen o ko hukumu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen da o tulo kan nin ye an don kan ye bi sɔgɔma in na. Sɔgɔma in na a bɛna kɛ Soko ye an bɛ taa Segu Falaye Segu ni Kamanagan Segu ni Jɔrɔ Segu ni Kunasiri i n'a fɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ tajiko ye o sababu ye kabi san 2000 ale ni 25 octobre kalo Mali jamana tajiko gɛlɛya donna a kɔnɔ Segu ani Mali marabolo tɔw danfara tɛ u ni faaba cɛ hali n'o y'a sɔrɔ Segu an bɛ se k'a fɔ ko kilomɛtiri 240 ɲɔgɔn ko o bɛ ale ni Bamako cɛ min ye balanzanw tɔgɔla dugu ye Falaye taji yaasa ka se ka baara ɲɛnɛbɔ ye Segu Jɛki bolofara min bɛ yen o taara ka di gouverneur lakaw ma jagokɛla minnu bɛ tajiko kunna olu n'olu ka se ka o ɲɛnɛbɔ i n'a fɔ a yamaruya dira cogo min na marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye gouverneur ye ale ni dugudenw u ka sigi ka baara in kɛ Segukaw ye mun lakɔlɔsi Falaye olu sago n'u dungo tun ye min ye taji ka kɛ kudayi ye waati bɛ olu k'a sɔrɔ nka a nana ye k'a fɔ ni taji nana bi u bɛ kalo kɛ o tɛ taji sɔrɔ tuguni waati dɔw la u bɛ bali k'a sɔrɔ o la sa jɛkulu min sigira Segu gouverneur Nagakɔrɔ ale ko n'u ma falen don ko kɛcogo la office du Niger bɛ yen masinaw bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ yen maaw mago bɛ taji la usines bɛ yen olu yɛrɛ y'a lajɛ sa u yɛrɛ tigɛla fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ yaasa cogo min na taji ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Segu n'a ka fɛɛrɛ ti ban Falaye o baara min kɛra a nana ye k'a fɔ o ma foyi bɔ kow la Segukaw fɛ yen anw kare kɔnɔ mɔgɔw anw mototigiw anw minnu ye ni anw ka baaramisɛnninw bɛ kɛ taji la Falaye an bolo fila dalen don an kun ka kule gouverneur ɲɛ b'an na don o don a yɛrɛ ɲɛ tɛ taji la an bolo jɛkulu in a ye fɛɛrɛ fana ɲini o la Falaye an ye min fɔ yan kare kɔnɔ butelitigiw minnu bɛ taji feere ni pɔmpu kelenninw b'u bolo u y'a k'olu kun a kɛlen olu kun anw ma dara koyi Segu bɛɛ b'o kalama bi k'a fɔ ko o fɛɛrɛ min sigira gouverneur n'a ka cɛdenw fɛ o nana ni lafiya ye baara in hukumu kɔnɔna na bi duguden caman yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ni nin kun ma kɛ lafiya tɛ se ka na cogo si la sabula min bɛ taa station baw la Falaye an bɛɛ b'a dɔn o bɛ cogo min bi o Segu ma da o ma koyi min ye gouverneur ye a ko nin ko in fin filɛ cogo min maaw jalakili bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ko nɔgɔya hali bi u ko ka bɔnko don a la o la sa
faso ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka taji ta fala ye i bɛna gouvernement de la ka taa bɔn ta n'i nana n'i ko ko litiri 50 u b'a fɔ k'o t'u bolo 20 b'u bolo u b'o d'i ma i ka t'i mago ɲɛ n'o ye o la sa cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ faso tɔgɔ la ale ni wolomasiri tabaw taw kan minnu bɛ Segu gendarmerie min bɛ yen polisi min bɛ yen sapeur pompier garde national fɛn fɛn finitigilaka ye fala ye ka taa se hali douanelakaw ma an bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɔ nin minɛ gouverneur bolo n'an mago bɛ taji la o yɛlɛma in o y'a to station minnu fana dira Segu kɔnɔ olu fana bɛ se ka ni lafiya cogo min na k'a tɔ to dugudenw bolo baara kɛcogo ka se ka ɲɛ o de la bi Segukaw ko an ma fala ye ko k'a fɔ ko taji bɛ ka feere Segu kan kɔnɔ wa ko wolomasiri tɔgɔ bɛ ka taji feere a ko fo n'u y'a sɔrɔ o ye taji wɛrɛ ye nka k'u m'a fɔ ko taji kun tɛ feere ye dɛ ko nka nin waati in na ka kɛ ni bɛnkan min sɔrɔla ani commission sigili ye ko Segu kɔnɔna taji ka feere kan kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɛ nka olu ɲɛ ma se ka di o kan olu m'o ye bi u m'o ye sini nka fala ye nin waati laban in na ko Segukaw ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye maa bɛ Segu wolomasiri tabaa don finitigi don sapeur pompier don wa a bɛ taji feere fala ye taji in kɔni ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko olu t'a dɔn taji bɛ bɔ fan min waleya in yelen u ye polisi direction maaw k'u bila k'u ka taa kamalen minɛ o minɛli senfɛ polisilakaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ n'olu k'u bɛ taa nin kɛ cɛ ka taji feere yɔrɔ gunnen don sapeur pompier direction na fala ye a tɛna ban kɛlɛla finitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu y'u ta bɔ a ma ka taa fɔ ɲɛmaw ye an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini kamalen minɛ cogo la n'o tɛ a ko kɔlɔlɔntan tɛ maa kofɔlen fala ye ja sapeur pompier maa don nka Segu fana sapeur pompier ale t'o mɔgɔ ye joyilaka don ale de bɛ ka taji in feere ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka se Segu finitigi bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaw ka sɛgɛsɛgɛli la sa u ye sapeur pompier directeur min bɛ Segu u y'o wele k'o ɲininka maa kofɔlen e dɔn b'a ko la wa o fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛbɛnninw kɛ fala ye ka taa sɔrɔ min ye nin maa kofɔlen ye a tɛ Segu yɛrɛ sapeur pompier ka liste yɛrɛ kan a bɛ joyila de nka Seguka don wa fana a ye min kɛ a bɛ taa ka taji de feere Segu sapeur pompier masurunana fala ye ni maaw y'o ye u bɛ mun fɔ ko sapeur pompier bɛ ka taji feere Segu ɲɛmaw k'o fala ye ko maa kofɔlen yɛrɛ tunnen don bi Segu a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la n'o tɛ tɛgɛ bɛ d'a kan o la ko nin ko in nin de kɛra k'olu tɔgɔ tiɲɛ nka bi Segukaw ko k'olu ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ olu bɛ ka baara kɛ cogo min a ka gɛlɛ bi kan kɔnɔnaw la maa ka se k'a fɔ ko maa min bɛ taji feere fala ye baara sigilen don sen kan cogo min ko nka k'o ta bali ni dugudenw y'a ye u ka dayɛlɛlen don maa bɛ Segu n'a Lamini n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu fala ye ko n'u ye fɛn min ye k'u ka wuli ka se gouvernement la u ka taa ɲɛf'u ye u ka jɛ k'a baara ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ o ka fisa maaw k'a fɔ ten ko n'o tɛ min ye feereli in kɛ a kuma fɔra olu ye u ye wulikajɔ kɛ k'a ko ɲɛɲini polisi directeur yɛrɛ kun bilara a ko kan nka Segukaw ko min ka d'u ye bi fala ye ko ka taji kɛ kuma bɛɛ u k'a sɔrɔ ye an bɛɛ bɛ k'o de ɲini nka ne ye min lakɔlɔsi fala ye jamana ɲɛmaw kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ k'u se kɛ kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ ka musakaw bɔ kɔsa in na yɛrɛ sefa wari miliyari 3 u y'o de kɛ yaasa taji dɔ kana fara a sɔngɔ kan o sen tɛ sɔrɔdasi minnu bɛ taa ta o sen tɛ min ye chauffeur minnu b'u ni di su ni tile o sen tɛ wulikajɔ min bɛ kɛ sirabaw ninnu ka fala ye sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta
n'i yɛrɛ ta ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. An bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la Fala ye lasigiden 4 olu nana ka n'u ka lasigiden sɛbɛn ni kunungo alamisa général d'armée Asimi Goïta ma min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ministre Ablaye Diop ale tun b'a kɛnɛ kan maa fɔlɔ min nana sa n'o ye a ka lasigiden sɛbɛn di jamanakuntigi ma Fala ye o ye Kibakaw ka lasigiden ye Viviana Hernandez si bɛ san 39 na ale da tun bɛ baara la lasigiden so in kɔnɔna na ya a ye jɔyɔrɔ kɛ fo kana kɛ lasigiden yɛrɛ ni waati in na maa kofɔlen a bɛ Mali dɔn fo ka Mali dɔn ka lakari filanan min bɛ yen n'o nana sa o kɛra Alberto Cerezo ye ale maa sugandini ye farafinna farajalakaw ka nanzara jɛkulu fɛ n'o ye Union Européenne ye a sigiyɔrɔ bɛnnen n'o Bamako ma maa min bɛ yen n'o kɛra maa sabanan ye o ye Ganakaw ka Umaru Sanda Ahmed ye ale sugandira Gana fɛ kana kɛ lasigiden ye Mali kɔnɔna na ya a sigiyɔrɔ bɛnnen n'o Bamako ma maa naani maa laban Fala ye o ye min ye Ahmed Al Turki ale de nana sa min ye Qatar kaw u ye ale de sugandi k'ale ka na ni maa bɛɛ lajɛlen y'u ka dantigɛliw kɛ o y'a sɔrɔ yanni nin cɛ u ni Job tun ye ɲɔgɔn ye u ye ɲɛfɔli kɛ Job ye yanni u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye ka sɛbɛn di ale ma bolo nɔ sen nɔ ka ɲɛfɔli kɛ ninnu sigilen min filɛ nin ta sa dɔw nana nɔrɔbilali kɛ nka dɔw siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ka na baara in kɛ an ka jamana kɔnɔ yan o la sa bɛɛ ni kelenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn faamu ni balimaya min bɛ Mali ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna na sinsin o kan ka dɔ fara o kan nka min ye Kibakaw ye Fala ye olu ko dɔgɔtɔrɔya ko ta na sira fɛ olu bɛna na o ko tɔ yakubaya Qatar ko ale bɛna na sɔrɔ o yakubaya kosɛbɛ min ye Gana ɲɛma lasigiden ye a ko jago ko min bɛ Mali ni Gana cɛ kɔrɔlen k'a daminɛ Gao ka tɛmɛ Moti fɛ ka taa fo min ye Dɔngɔnɔdugu la ko sira in ko fo ka o larawuli kura ye sabula o da ka di olu ni Mali bɛɛ lajɛlen na Union Européenne olu bɛna na u ɲɛsin baara minnu ma sa o ye seko ni dɔnko Manivia ale ni mara yɛrɛ kan sigili sen kan k'o sinsin u ni Mali y'o baara minnu kɛ ka kɛ ni Mali ka taabolo kura ye u bɛnna o kan Asimi ye nin bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u bisimila u n'an bɛ k'u sigi la n'an bɔra an bɛ taa Banikɔ n'o ye Joyilakaw olu fɛ ye min ye Mali bɛ kan jɔ min na nin waati in na lakana basigi a bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ ministre d'État général de corps d'armée Sadio Kamara Fala ye ale taara kunungo Banikɔkaw fɛ n'o ye Joyila ye a kunbɛra dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ ni nisɔndiya ani taare ye k'a yira sa ko a bɔra a ka so a nana a ka so min ye Sadio Kamara ye a n'a nɔfɛmaw Fala ye u y'a yira sa ko tɛ nin ko bila dagirinda la koyi kɛnɛ bɛ mini a ka taa birikiden fɔlɔ da baara ka daminɛ Sadio tilalen biriki da la Fala ye min ye minɛnw ye olu surula kɛnɛ kan nka kɛnɛ kan sa min ye Joyila maire ye a ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma hakili tolen filɛ nin la nin ye ko kan kɔni kɔrɔ sa ko olu ni bɛna na kisi yaasa bɛnbatiwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la ni nin kan banna Joyila ka lafiya a n'a ka basigi bɛna na sinsin gouverneur n'o ye Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la Fala ye a fana ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma
a ko ko ale kun sigilen no ni nin ye kabi waati min minisiri ye weleliw caya olu fɛ fala ka jateminɛw kɛ ko sɛbɛn min bɛ k'u ka lara wuli joona baara ka se ka sigi sen kan Sadio ka teli u bɛ nin sangalama sa minɛn bɛ taa suru ninnu kan ye fala ye o la sa baara in a bɛ tali kɛ kan belebelew sigili la bi an ka jamana marabolokuraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a n'a minɛnw yaasa cogo min na lakana o bɛ se ka sabati n'an bɔra yen an bɛ taa Burkinakaw fɛ fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigiw min ye anw yɛrɛ ka baro kɛlɛtigi ye ka taa fara Burkinabew ta kan ani Niger ta olu bɛ lajɛla kabi kunna siningo Burkinakaw fɛ min ye wolomasiri tabaw ka dagatigiw ye u ka jɛrɛ in yɛrɛ kɛkun ye min ye sa fɛrɛ ni dabali ka se ka sɔrɔ o la sa Burkinabew ka maa min bɛ n'o y'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye nin waati in na ale y'a yira sa Musa Jalo k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'olu nana nin kɛnɛ in kan k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye général de division Umar Jara ye Mali wolomasiri tabaw ka dagatigi Niger wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Musa Sali Barmu ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn bolodi ɲɔgɔnma ye général Dawuda Traoré ale min yɛrɛ ye IS kɛlɛkɛcɛw faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan maa mafalenw caman fana tun bɛ minnu bɔra Mali la yan ale ni jamana wɛrɛw la yaasa ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kurubokari Musa Jalo ka fɔ la a ko ko bɛn kɛra min kan ko sɔn bɛna na kɛ o ma koyi IS ka galabu kɛnɛya ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ka wuli ka jɔ kɛ o sɛbɛn min filɛ nin ye n'u ye o mafari o dilan ka ban ko ka taga o di sa yaasa baara bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min na wolomasiri taba dagatigiw kun kan ka falankan mun kɛ olu y'o kɛ maa mafalenw ka baara kɔfɛ sisan sɛbɛn a bɛna na di jamana ɲɛmaaw ma min ye Dawuda Traoré ale bɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don nin waati in na IS wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan o sigiyɔrɔ o bɛnnen don Nizɛrikaw olu fɛ yen ma k'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen yanni ninnu ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye dagatigiw ye o y'a sɔrɔ sa maa mafalenw ka bɔ jamana saba in kɔnɔna na n'u dɛmɛjɛkulu olu tun ye baara kɛ k'a daminɛ avril kalo tile 7 la ka taa bila tile 15 la yaasa sɛbɛn min bɛ yen n'olu baaraw kan ka sigi sen kan yan'a ka tɛgɛnɔ bila majɛ minnu b'a la ka se ka olu dafa n'an seginna ka na so min ye wolomasiri tabaw ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ɲɛsinnen n'u ka minɛnko tajiko ale ni bolimafɛnko ma n'a bɛ fɔ o ma sa ko DHT olu ye kalan kɛ u ka maaw kunna n'o o ye a bɛ fɔ o ma sa ko kalan kun fɔlɔ ni kun filanan CAT1 ni CAT2 minɛnko tajiko ani bolimafɛnko o ko hukumu kɔnɔna na kalan in bɛ tali kɛ sanko kalan na n'o ye san 2025 ye baara in kɛnɛ ka sa n'o ye kalankunjɛ in ye ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen colonel major Musa Dem ale min ye dangan ye bi wolomasiri tabaw ka tajiko ani u ka bolimafɛnko ani minɛnko kunna ale yɛrɛ tun bɛ yen maa mafalen caman wolomasiri tabaw ka dagaw kɔnɔna na olu fana tun bɛ yen kalo 6 maa 693 olu de ye kalan kɛ musolakaw ye 70 ye a ko kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen u ka jɔnjɔn sɔrɔ sabula u ni lamina wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la tilekɔrɔ baara sanjikɔrɔ baara fiɲɛkɔrɔ baara funtenikɔrɔ baara ka taa se min ye waati gɛlɛmanw baara ma ji tɛ dugu minnu na ani yɔrɔ minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la sa directeur yi a y'a yira sa k'a fɔ ko nin CAT1 mɔgɔ ninnu ni nin CAT2 maaw san 2025 hukumu kɔnɔna na k'u ka baara ko a kɔni tun tɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan min ye colonel Sinali Musa Danbele ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kalan waati bɛɛ lajɛlen na maa ninnu kɔni u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ka sɔn ka muɲu kun ka baara kɛ danaya ni tilenna ni seko ni dɔnko la ko foyi tɛ o bɔ k'a b'a ɲini u fɛ sa u ye kalan min dɔn nin ye dɔnniya min donn'u la nin ye u k'a kɛ ka baara kɛ yɔrɔ caman na maa min ye bɛɛ lajɛlen Sulemani Danbele garde national la fala ale y'an bɛɛ dan ale kɛra major an sɔnna ma ni ye anw ye falini buguninkaw ye koyi n'anw m'an ka disi sɔrɔ ka passe a tɔ tɛ foyi tiɲɛ anw ye c'est pas compliqué o on ont tout dit o la sa ɲɛmaaw ye foli ta nun kɛ u ye k'a yira sa ko so ye kɛnɛ ye baara kɛcogo ɲuman ani kimɛliw k'olu bɛna na daminɛ baara in yɛrɛ kun cɛla ni jɔnjɔndiw ye min b'a yira sa maa saba fɔlɔ min ye bɛɛ dan olu ka jɔnjɔn dir'u ma an ka sɔrɔ k'an bolo bila an da o kɔfɛ service social armée ka bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ tali ma ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma fala ye olu ka baara u ye kalan kɛ u ka maaw kunna koyi min ye nin kalo in tile 13 ka na bila tile 15 la baara in kun kɛ kun ye min ye sa ka maaw la faamuya baara kɛcogo yɛrɛ la u yɛrɛ ka yɔrɔ baara in kɛra ye min ye service social armée yɛrɛ ɲɛmaaba colonel major Birema Samake ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo fala ye ko waati de sera falen ka don kow la min ye service social ye i b'a dɔn a baara min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ya ka taa fɔ mɔgɔw ka so ko karisa fatura o ka gɛlɛn dɛ bɛɛ tɛ so la dɛ dɔw bɛ taa ka munumunu k'u ma so ye
sisan ko ka fɛɛrɛ ɲini o fɔcogo ɲuman na fala ye denbayaw u ka to ka baro kɛ ni sɔrɔdasiw ka service social ye service social fana k'a dɔn k'a fɔ baara mun b'a bolo baara nɔgɔn tɛ min ye maaw la faamuyali ye sɔrɔdasiya yɛrɛ gun min ka jugu fala ye sisan o yɛrɛ bɛ ka nɔgɔya dɔɔni tɛ fɔlɔ i sigilen de i b'a ye dɔrɔn k'i kɔrɔkɛ ko mugu cira la k'a fa e yɛrɛ b'a mɛn bɔlɔlɔ yɛrɛ sira fɛ nka sisan k'u ye fɛɛrɛ sigi o bɛɛ la maa minnu lakalanen filɛ nin ye u tɛna dan o dɔrɔn ma koyi dɛmɛ fana bɛ taa di maaw ka so cogo di maa joginnen minnu bɛ olu kan ka minɛ cogo di maa minnu bɛ yen ni olu ni hakɛw dɔw ka kan ka kɛ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ ka dɛmɛ in fala ye o dɛmɛ in jitu kan n'a kumaw kɛcogo n'a waleyaw kɛcogo kalan ye tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na service social ma y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye maa kura minnu nan'u fɛ u ka se ka baara in kɛcogo dɔn ka se ka nafa sɔrɔ a la ani ka se ka fana baara kɛ ka ɲɛ bonya ale ni karama o kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ayiwa fala maître Muntaka Tall a ye bataki ci an ma ko kiiri minnu bɛ sen na n'ale bɛ ka olu tigiw sɔrɔladonni baara kɛ ka kɛ ni sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya gun kan bi a ko a nisɔndiyalen don ko sabula ko sariya ko a bɛ k'a ka sira sɔrɔ min ye maa kofɔlen ninnu ye u minɛnen don ko olu n'olu sera ka ɲɔgɔn ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ma diya ale ye cour suprême ko tun y'a yira k'a fɔ ko waleya in bɛ se ka kɛ k'o tilara k'a fɔ ko waleya tɛ se ka kɛ min ye sariyakisɛ min bɛ yen maître Muntaka Tall ka fɔla fala ye min ye sariya sunba ye a sariyakisɛ 7nan ko bɛ maa yamaruya n'i ka maa kɔni bɛ yen k'a minɛnen don fanga ka bolo kan a n'a ka sɔrɔladonnaw ka se ka ɲɔgɔn ye ko nka ko min ye ko in ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kiiritigɛmaw olu de yamaruya d'u ma sa k'u bɛ se k'u ɲɛda maa kofɔlen ninnu kan maître Muntaka Tall ko hali o fana na ko ale ma wasa fala ye ko sabula n'o y'a sɔrɔ olu minnu ye sɔrɔladonbaw ye olu ɲɛ bɛ se ka da u kan k'a ka kan u kan ka u sagona dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ mun b'u furakɛ ko fana k'u kan ka to fana denbayaw ka se ka u ye wa min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ se ka da u kan cogo min maître Tall ka sɛbɛn na sa ko laɲini laban b'a fɛ ko n'a ma ɲɛ k'u gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun ka fala ye ko ka t'u bila sa min ye sɔrɔdasiw u ka bɔ sɔrɔdasiw ka kaso kɔnɔna na maanifin tɔw bɛ bila kaso minnu kɔnɔna na i n'a fɔ Keɲeba ni Bamakɔ n'a tɔw ale ni Joyilaw k'u k'a lajɛ n'u bɛ se k'u bila olu kɔnɔna na i n'a fɔ maa tɔw bɛ cogo min na Muntaka Tall ko sa ko ale kɔni bɛna n'a ka baara kɛ sariya ye min fɔ a ye ko wa ko n'a sɔrɔ a ma fana ko a bɛna service tribunal militaire a bɛna sɛbɛn bila ka tunu ma a ka sɛbɛn fan filanan bɛ tali kɛ Musa Mara ka ko la a y'a yira sa ko Musa Mara ye laɲini minnu kɛ ko u ye a yira ka wuli ka jɔ kɛ kiiri kɛlen kɔfɛ cybercriminalité la u y'a yira ko ma jɛni cybercriminalité ka nominɛli ye fala ye n'o ye san 1 kaso datuguli ye u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa cour d'appel la cour d'appel ye o kan kelen f'u ɲɛna sisan k'u n'u ka daliyaw kɔni taalen don min ye cour suprême na nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko sabula Musa Mara ye premier ministre kɔrɔ ye k'a ye sɛbɛnni dɔ de kɛ tweet kan k'o tɛ se ka kɛ a minɛkun ye kalo 9 ko a bɛ bolo la min ye parti politique ciliko ye maître Muntaka Tall ko k'a b'o kɛlɛ fana na hali bi k'o laɲini sabatira koyi k'olu tun bɛ fɛ min ka kɛ n'o ye ka sɛbɛnw kɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye ko cour constitutionnelle ko a sera o yɔrɔ la ka ban k'ale n'o y'a sɔrɔ bi cour suprême kɔnɔna na sɛbɛn ninnu bɛ ka ɲini u ti ka ye segukaw ka ban Muntaka ko k'ale kɔni wasalen don sabula daliyaw b'a bolo ko wa fana ko min ye nin ko in ye ale tɛna n'a bila ten fo sariya o ka fɔ a ye a ka sɛbɛn kɔnɔna na sa naaninan ye min ye o ye CNT maa minnu n'a tun wulila olu fana kama ka kiiri taa n'olu ye kiiri la cybercriminalité la fala ye
a ko fana k'u ye weleli kɛ koyi ko nka ko sɛbɛn bɛ sanfɛ wa a bɛ duguma wa ale montagatali ma kɛ ala ye k'a dɔn ko nka ko min ye a ka maaw ka hakɛ ye minnu y'a bila ka baara in kɛ ko a n'o kɛ fo ka se a dan na nin ye montagatali ka sɛbɛn ye a ye min ci an ma bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye whatsapp ye ko nin y'a ka hakilinaw ye baara minnu bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ fala ye ko dɔ bɛ bamakɔ bi a kɛlen don ka denbaw kunna siri a kɛlen don ka denfaw kunna siri a kɛlen don k'an bɛɛ lajɛlen kunna siri denmisɛnninw ka ɲɔgɔn da ɲɔgɔn 20 maa 3 maa 15 moto kelen sanfɛ k'a kɛlen don dabaliba ye bi dɛ min ye waleya in ye tiɲɛ don bangebaa caman bɛ yen se tɛ olu ye telimanijugu u kɛlen don ka baaraw di olu ma sa don o don sɔgɔma i bɛna denmisɛnninw ta i bɛ t'u bila kalanyɔrɔ la i bɛ tila ka segin n'u ye ko n'o y'a sɔrɔ olu taama ta ye dɛsɛ ye fala ye ko dɔw bɛ denmisɛnninw yɛrɛ la ekɔlidenw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn doni ka taa n'u ye ɲɔgɔnw la ka taa kalanso la ka sirabaw minɛ n'o ye wa kuma dɔ la k'u bɛ moto in u b'a fɔ k'u b'a nun ta maa caman y'a jira k'a fɔ guwa minnu kɔnɔna na ni se tɛ faama minnu ye bi fala ye olu k'u ka denmisɛnninw bila nin cogo in na a kɔlɔlɔntan tɛ sariya yɛrɛ ko moto ye maa 2 ye maa 4 fo ka taa se maa 5 ma o sogolilen moto kelen ka fala ye ko denbaw k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini nka minnu fana bɛ sa n'olu bɛ ka nin waleya in kɛ fala ye u ko se de t'olu ye olu denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ ka ja u la wa a ka jateminɛ fana k'a dɔn ka bɔ jikɔrɔni ka taa bajala na fala o ka jan dɛ o ka jan dɛ k'o bɛ kɛ don o don wa min ye finitigilakaw ye k'a kɛlen don degun y'u bolo nka olu fana tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sabula n'i y'u minɛ i bɛ denmisɛnninw yɛrɛ de mankan mɛn an ka ɛri sera koyi e b'a kɛ cogo di on s'en laisse ko nka a ka kɛ maa 2 ye o ka fisa ni maa 4 fana ye caman y'a jira sa ko jɛrɛ kan ka kɛ nin ko in kan wa hali ekɔlidenw ka finidonko fana n'ala sɔnna ma don nataw la n'an da maga o la bi moto taxitigiw kɔni ko a b'olu arranger ko nin kɔni ka di olu la kosɛbɛ yɛrɛ de ko ni nin du 3 b'i bolo na i bɛ kalo kɛ i t'i yɛrɛ sɛgɛn tilekɔrɔ yaala foyi la k'a kɔni da ka di u la nka kɔlɔlɔ min b'a la o ye ni moto kɔni binna don min na ye ala k'a n'a cɛ janya o kasara o bɛ bonya kosɛbɛ o la sa ko bangebaaw k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan burɛm fala ye ko temina a ka to k'aw ta in labɔ kɛnɛma han ko temina ye mairie jeni k'a ban pewu burɛm dɔ de filɛ nin ye ne buranakaw ka te ko maa tɛ se k'o fɔ maa ye tuguni ale de tora te nɛmɛnɛmɛ wulili la ka premier wuli ka deuxième wuli ka sin ka doni furunen ni fɛn y'a bolo sokɔnɔna fala ye ka ɲinɛ ka gɔrɔntɔ daminɛ fiɲɛ bɛ ka ci o fana ye tasuma ɲaga ka biro minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu bɛɛ lajɛlen k'u ban burɛm mairie furuno kelen n'o ye te wuli furuno ye fala ye a ye mairie sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛn ye tasuma de fanga nana bonya a y'a daminɛ fɔlɔ maire ka biro kɔnɔna na fala ye a y'o jeni k'o ban frigo minnu bɛ yen humidificateurs chaises fauteuils rideaux finiw a ko kunnajɔyɔrɔ kɛra min ye kamalen yɛrɛ tun tɛ so in kɔnɔ koyi maa ni ma to a la nka k'a cɛnni barika bonyana kosɛbɛ burɛm ale mairilakaw fɛ yen sɔrɔdasiw olu de wuli ka jɔ kɛ ka se ka tasuma in k'a kunbɛn nka o y'a sɔrɔ cɛnni kɔni o kɛra yɔrɔ caman na moti diinɛtigiw k'olu kalansa yaasa min ye kati gɛlɛya ale ni bamancɛ walew o bɛ se ka ban cogo min o sigira sen kan nin kalo in tile 15 tile 2 kalan don ka se ka ɲɛfɔli k'u ye diinɛ ɲɛmaaw bɛ se k'u jɔyɔrɔ dɔ cogo min na bamancɛ walew n'u ka wale kɛbaaw ka se k'olu kɛlɛli baaraw kɛ cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi sen kan TINPC ale ni Famaku o ka musaka bɔlen don Kayikaw fɛ yen donbolo kɛra Gawakaw fɛ yen donbolo kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na guwa 500 ɲɔgɔn ko olu ye donbolo sɔrɔ nin kalo in tile 15 min ye malo ye makɔrɔni ani tulu ka taa se haricot vert ma fala ye nin bɛɛ lajɛlen dira sa développement social ale bolofara min bɛ Gawo kɔnɔna na ale de ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka di ka kɛ ni Wura Salman ale ka dɛmɛ ye dɛmɛ min na a bɔra Arabi Saoudite ale jamana kɔnɔna na nin waati in na Kayikaw fɛ yen ko charbon sɔngɔ jiginna han an tɛ taa an kɔngɔ fa ye o kɔrɔ ko siraw de sɔrɔla sa kɛ n'i ye charbon sɔngɔ jigilen o kɔrɔ ko armée ka baara ye nɔbɔ fala ye n tɛ n ko taa kun tɛ ka sɔrɔ koyi sisan charbon bɔrɔ vraiment Kayita da ka di an ye dɔ saya kunu o ye 1000 ye olu ta bɛ 600 la yɔrɔ dɔ la yɛrɛ k'a bɛ sɔrɔ 500 musow kɔni nin ko nin jar'olu ye kosɛbɛ sabula waati dɔ la a kun gɛlɛyara kosɛbɛ Yorosokaw fɛ yen kerecɛnnakaw olu sen b'u kɔnɔkɔrɔ fala ye ka taa Yoroso kasobonba kɔnɔna lajɛ nin kalo in tile 15
min ye pasteur fila ye sa n'o ye évangélique pasteur ye olu taara sa ka t'u ɲɛda kasoladenw kan min y'a fɔ u ka laada la a bɛ kɛ cogo min u ni kasoladenw ye daraka dun ɲɔgɔn fɛ ka kibaruya dumanw fɔ u ɲɛna min ye matigi tɔgɔla kumaw ale ni hakilisenni kibaruyaw k'olu d'u ma u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu filɛ kaso la nin ye u fana ni lajɛli ka kan ka to k'u hakili lasigi ka se k'u ni lasalo ka diinɛ ani ala ta k'o fɔ u ye n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Fasokaw fɛ yen yɛlɛma min bɛ sen na Burkina ko bɛ ka to sen na hali bi tɔnjɛkulu 118 ko k'olu ci ka bɔ yen sabula ko u ni jamana ɲɛmaaw hakilina tɛ taa fankelen fɛ baara min don sa a yira sa ko yɛlɛmabaw don a tɔnw u na se ka yɛlɛma ka kɛ tɔn kura ye ka kɛ ni jamana sariya kabini janvier kalo tɛmɛnen na sa nin baara ninnu kɔni bɛ Burkinakaw fɛ yen Senegal ka sɔrɔ a n'a ka feere sira fɛ sa ko min ye sanu ale ni taji a to bi Senegal ka sɔrɔ bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka basigi 100 siradala ye ko 7 buruburu 8 o de sɔrɔla nin san daminɛ na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati na kɔni minɛnw tali ka taa kɔ kan a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ Senegal bolo sabula degun caman bɛ Senegal lamini jamana olu la Faransikaw y'a yira sa ko nisɔngoyalenba don ka ɲɛsin Senegal ma fala ye ko sabula ko min ye Senegalikaw ye cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ ko Senegal ye sɛbɛn min ta k'o kɔn fo k'o bɔ san 5 la ka to kɛ san 10 kaso ye ko ma diya olu Faransikaw ye bi o ma diya u ye sini u ka minisiri min bɛ yen n'o ye fanga yɛrɛ ka kuma lasela ye n'o bɛ baara kɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ kɛnɛ kan n'o ye KDRC ye Pascal Garvere ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ma diya ye kunnafoni di dɔ senfɛ ko wa ko Senegal y'a fɔ cogo min dɔrɔn ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ye dɔ minɛ ko k'o bila san 10 kaso la ko olu kɔni fɛla ko tɛ nin ye bi u fɛla ko tɛ nin ye sini sabula olu bolo olu ka faamuya cogo la fala ye bɛɛ n'i kɛcogo don u bɛ se ka mun kɔni kɔn o ye maa minnu bɛ yɛrɛ feere kɛ k'u bɛ se ka fɛɛrɛ sugu la ko nka ko min ye cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso Faransikaw a tɛ se ka na di la ye ala k'an n'a yɔrɔ janya La Guinée Conakrykaw fɛ yen kalata ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye DG ye ale y'a yira sa ko maa minnu ko k'u yɛrɛ u bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye wasaden kalata la fala ye ko a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmayara waleya in kɛra sa ka kɔn min ye egilizitigiw ale ni diinɛtigiw tun ye laɲini kɛ sa ko ka kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka sen na sa ko a bilara marisi kalo mai kalo tile 31 nata in kalata in ale na kɛ o la laginɛkaw fɛ yen gabɔnkaw olu ye a yira sa k'a fɔ ko u fɛ yen fanga ŋwaradaba dɔ n'o ye premier ministre kɔrɔ ye Alain Claude Billy Mbanze ko ale minɛna fanga tigilamaw fɛ u taara jaso fɔ a ka so su yɛrɛ fɛ ko alamisa su n'o ye kunungo ye k'a cɛ ka taa n'a ye garagara la maa ma se ka don fanga tigilamaw ni a cɛ a ka tɔn tigilamaw n'o ye an ka wuli k'an jɔ Gabɔn ye fala ye olu ko waleya min kɛlen filɛ ko nin ye bingali wale ye k'u tun bɛ se ka sɛbɛn caman premier ministre kɔrɔ don ka ban fanga ɲɛmaa don a ye fanga ɲɛmaaya kɛ wa min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na fana a kɛra cɛbɔ ye ko a minɛcogo tancogo la i n'a fɔ ko zon ko o ma diya u ye bi o ma diya u ye sini Afrique du Sud polisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 3 u y'olu minɛ n'o ye maa minnu ka wulikajɔ barika ka bɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la Kemi Seba ko o bɛ a la maa kofɔlen n'o ye Kemi Seba ye ani maa 3 min minɛna sa k'u kɔni nɔ yera min na Afrique du Sud kaw bolo ba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Lipopo n'o bɛ bɔ Zimbabwe kaw fɛ yen k'u ye maaw bila k'o tigɛ ka taa nanzaralakaw fɛ yen Kemi Seba ale dun ɲininen don nin waati na Benin jamana ɲɛmaaw fɛ sabula ko fangadaraki min kɛra décembre kalo tɛmɛnen na fala ye k'a n'o mɔgɔw ka surun kosɛbɛ wa min ye maa kofɔlen ye fana maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana minnu bɛ cɛncɛnfuga jamanaw la k'a n'olu fana kun ka di ko yalama a bɛna bila ka taa faso la wa ɲininkali kɔni bɛ yen o jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ ale Afrique du Sud kelen kɔnɔna na hali bi Julius Malema ni ale ye fanga ŋwaradaba kɔrɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni bilara san 5 kaso la san 5 kaso in o sɔrɔla mun fɛ dɛrɛ dɔ senfɛ sa ale tun ye marifa bɔ ka mugu ci in senfɛ sa o tun y'a yira sa k'a fɔ ko a ka bila san 8 kaso la min ye a sɔrɔdonbaw ye olu wulila k'u jɔ ko nin waleya in kɔni ka ca kosɛbɛ ko san 8
o kun ye yira ko ka ca sa fana ko san 5 fana ka ca Julius Malema alsa ale kɔni bɛ kaso la Afrique du Sud kaw olu fɛ France kaw fɛ min ye sɔrɔ kɛbaa dɔ ye ni ŋanamu kɛbaa dɔ a bolo tɛ bi ka wuli fala ye ko ale de filɛ nin ye ko ka maa dɔ fa san 2011 n'o ye Israel kaw ka npogotigi dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in a kɛra Tel Aviv yɛrɛ de kɔnɔna na ko min ye France kaw fɛ kunungo u ye ale fana gosi ka bin ni marifa ye koyi maa kofɔlen a kɛra dugu min na sa o ye Nili sur Seine ye o ni Paris dugu yɛrɛ man jan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛlaw olu ka fɔ la kɛlɛ min bɛ senna Moyen-Orient kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko halisa ko wulikajɔ kɔni bɛ ka taga ɲɛsin Libankaw ma kunungo maa 7 de fatura maa 33 olu joginna Israel ka mugu fililen senfɛ ka taa se min ye Liban ale worodugu yanfan ma o dun y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni Liban ni Israel tun ye bɛnkan sɔrɔ o bɛnkan yɛrɛ kan ka sigi sen kan tile 10 kɔnɔna na yaasa faliw ka dabila nka min ye mars kalo tile 2 ye Hezbollah maaw ko olu kɛlen ka kɛlɛbolo da wa sabula olu bolo bi olu bɛ ka Iran de dɛmɛ nka olu ka wulikajɔ fala ye a ye kɔlɔlɔ min lase Liban ma maa 2000 ani maa 20 maa 200 o de fatura waleya in senfɛ maa 1,000,000 olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔw bila nin waati in na n'an bɔra kɔkan kibaruyaw la an bɛ segin ka na so farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw an bɛ don olu kɔnɔna na min ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifin ka ko kunna kunun na siniko conseil des ministres la a ye laseli kɛ laseli in senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛba minnu bɛna kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ o ye min ye AES ale tɔgɔla jeu d'échec n'o ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye o kan ka kɛ an fɛ yan mai kalo o tile 11 ka taa bila o tile 17 la jamana 4 de kan ka n'o kɛnɛ kan challenge trophée n'o kan ka sigi handball ko humu kɔnɔna na sa o bɛ daminɛ an fɛ yan min ye mai kalo tile 12 ka taa bila tile 16 la jamana 9 de kan ka n'o la championnat d'Afrique de taekwondo o bɛ daminɛ an fɛ yan mai kalo tile 30 ka taa bila juin kalo tile 2 la jamana 44 kan ka na o la min ye championnat d'Afrique de rugby ni o kan ka sigi sen kan UFOR tɔgɔra fala ye ko fana bɛna k'an fɛ yan juin ale ni juillet kalo la jamana 6 kan ka na min ye coupe du monde yani ale cɛ u kan ka fenêtre nin dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya basket ko ta na sira la fala ye n'o ye diɲɛ seleke naani basket cɛw ta ye o kan ka kɛ mai kalo juillet kalo tile 2 ka taa bila tile 5 la jamana 4 o fana kan ka kɛ an fɛ yan afro basket san 18 musolakaw ni cɛlakaw o fana ɲɛbila baaraw kan ka na kɛ an fɛ yan jamana 24 o bɛ kɛ août kalo ale ni juillet kalo o kɔnɔna na ministre y'a yira fana k'a fɔ ko UEFA o ka jɔnjɔn bɛ sigi sen kan san 20 ni ɲɔgɔn cɛ o fana kan ka kɛ an fɛ yan jamana 8 de kan ka na o bɛ daminɛ octobre kalo tile 8 ka taa bila tile 25 la nin bɛɛ lajɛlen ye lajɛw ye Mali jamana kan ka minnu bisimila ani jamana wɛrɛw ni o fɔra conseil des ministres kɛnɛ kan mercredi tɛmɛnen n'o ye araba ye Muazu Baba Sise ale kɛra Mali fédération ɲɛmaa ye kalata min kɛra kunungo dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Bamakɔ ya fala ye maa 72 olu de tun kan k'u kan bɔ ka yira sa n'u y'a sɔrɔ u bɛ Muazu fɛ n'u t'a fɛ min ye maa 69 ye olu ko a bɛ se ka ta ka kɛ ɲɛmaa ye maa 1 ko ko ale tɛ ko in na min ye 2 ye olu y'u yɛrɛ minɛ assemblée générale in kɛnɛ ka sa min ye FIFA ni CAF ye olu ka maafɔlenw nalen don kɛnɛ kan ka na lakɔlɔsili kɛ Muazu Baba Sise nin bɛna k'a sigilen ye san 4 baara bɛ nana kalifa a la a ko sa ko wulikajɔ ni cɛsiri ni danaya min dara a kan farikolo ɲinɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na Mali kɔnɔna n'o ye silanduratan ye ko de bɛ o sinsinni baaraw kɔni ale bɛna kuntilenna kɛ n'o ye nka a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn k'u bolo farikolo ɲinɛ tɛ sɔn o ma o o fɛn tɛ dɛ fala ye kɛnɛ kan ye joliba ase maaw olu sigiyɔrɔ kun lankolon don min ye joliba tɔn ɲɛmaaw ye u ye min fɔ an ye ko ni Muazu bɛnna min kan k'a ma bɔ a sira fɛ ko wa ko assemblée générale fana kɔrɔ tɛ min bɛn kɛlen don assemblée générale min kan n'a maa ni maa tɛ ɲɔgɔn na k'olu diyagoyalen tɛ ka t'o kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ joliba ɲɛmaayaso maaw yɔrɔ o y'o ye ko u n'a bɛnna min kan a ma bɔ a sira fɛ Muazu dun ka kuma na fala ye k'ale ni maa ma bɛn foyi kan a ko ten dɛ k'ale ni maa ma bɛn foyi kan k'a fɔ k'a bɛ n'o kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ko in ta fanga ko a la min ye Amidu Jibirila Ima n'u b'a wele ko Pele ni ale yɛrɛ ye maa cilen ye ka na min ye farikolo ɲɛnajɛ tɔnbaw tɔgɔla fala ye a ko k'a bɛ min ɲini malidenw fɛ u k'u jija u ka ɲɔgɔn faamu u ka se ka tɔn in o kɔnɔ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u ka se ka taa ɲɛ u ka se ka jaabi ɲɔgɔn sɔrɔ ko tɛ taa fiyewu n'u ma sɔn k'u bolo don ɲɔgɔn fɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa Mali farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na
nɛgɛsoboli ni o tako 12nan ye nin ye fala ye kun fɔlɔ min ye cɛmɔgɔ jamutɛnɛ ye n'o bolila Sikaso kɔnɔna na ale kun wulila k'i jɔ ni duloki nɛrɛmuguman ye min ye kun 2nan ye Guinée-Bissau ka cɛ ka bɔ Ɲena ka bɔ Sikaso ka na Ɲena ale kun y'o ta kunun ko Welesebugu Bamako cɛmɔgɔ y'a ka fɛn minɛ sisan u bɛna na taa Segu taa de boloda n'o bɔra sa Bamako kɔnɔna na u bɛ sɔrɔ ka na boli belebeleba yɛrɛ kɛ fala ye kalajata maaw u y'an bonya san 10 an n'u bɛ baara la u y'u ka denmisɛnninw ka bɔli kɛ u ye jɔnjɔn da an ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko an y'a ye a diyara an ye wa a bɛnna an ma an bɛ dugawu kɛ min ye école kalajata ye école de santé kalajata n'o ye kɛnɛya kalanso in ye ala k'a taa ɲɛ docteur Salim ni o ye a directeur n'a ɲɛmaaba ye Salim Kante an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen n'a ka dekana maaw olu de ye layidu ta k'a fɔ k'u bɛ nin d'an ma an kun ti yan dɛ nka u y'a di sabula an kun bɛ taama la fala ye Burkina olu fana ka biennale de bɛna na kɛ awɔ on sont préparés là-bas fo n'an taara an wakilu kɛ Air Burkina ye sa dɛ Air Burkina ko min ye semaine nationale de la culture ye Burkina ka ɲinanta bɛ taa kɛ Bobo de fala ye o la sa ka bɔ Waga ka taa Bobo k'a daminɛ avril kalo tile 24 na ka taa se mai kalo tile 3 ma don o don pankuru bɛ bɔ Bobo Waga ka taa Bobo ka bɔ Bobo ka na Waga wa ni maa min b'a fɛ k'a sɔrɔ fana i ka taa wa Mali fana ta u bɛna tile 3 fara o fana taali kan ka bɔ yan ka taa Waga sabula min ye u ka biennale ye n'o ye semaine nationale de la culture fala ye ale gintan de ka bon ni gintan bɛɛ ye ɲɔgɔn faranga bɛɛ ye donc AES jamanaw welelen don ɲinanta denfaya hɔrɔnnen n'an b'a fɔ ma ko invité d'honneur o ye Gana ye yɔrɔ sa ko anw kun y'a ye donc ɲinanta an bɛ taa Bobo Julaso de ka taa ɲɛnajɛ in ale kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna sa Air Burkina kɔni kɛlen don ka sɔngɔw bin kosɛbɛ ka bɔ Bamako ka taa Waga fɔlɔ o sɔngɔ karilen don k'o da duguma fɔlɔ n'i sera Waga fana ka taa Bobo o fana ye don o don ye k'a daminɛ avril kalo ale tile 24 ka taa se mai kalo tile 3 ma sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 don o don sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 fo ka taa fɔ mai kalo tile fɔlɔ la o ta ye nɛgɛ kanɲɛ 15 ye sabula est ce que tulo in tɛ kun cɛ wɛrɛ de la tulo in bɛ kun cɛ o de la o yanni maa tɔw ka segin sa u y'a tɔ bɛɛ lajɛlen falen a bɛɛ lajɛlen ye sɔgɔmada ye wa segiliw olu fana ye wulafɛla ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati don o don n'i taara sɔgɔma n'a y'i diya i bɛ se ka segin 10 heures n'a y'i diya i bɛ se ka segin 15 heures wa n'i bɛ ka bɔ Bobo fana kana i bɛ se ka na 8 heures i bɛ se ka na fana midi i bɛ se ka na fana fo 21 heures donc don o don fo ka taa se semaine nationale hukumu kɔnɔna na sa Air Burkina ale bɛna na fiɲɛ tulukala minɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin an filɛbaa n'an lamɛnbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ lajɛlen ma min ye monsieur le maire Seydou Sako Jalafarakaw ka maire k'an b'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo n y'a f'i ɲɛna ko nidon ɲuman n'i t'a fɛ maa k'i kɔrɔbɔ taa Yaya Fofana fɛ yen Torokɔrɔbugu fala ye nidon ɲɛnama sɔsɔli tɛ min na fiyewu o b'ale kelen pe dɔrɔn de bolo Bamako kɔnɔna na Bayiba mairie du district la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Seydou Kɛmɛso fo Amadu Gasama k'ale fana fo domaine kɔnɔna na sɔgɔmada in na Segu château kɔrɔla la fala ye musokɔrɔba dɔ bɛ didɛgɛ feere ani Segu dɛgɛni Baarɔ an b'a fana fo k'a tangara fala ye n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko tangara o ye bamanan fɔlɔ ye filanan ye Buware ye an dɔw bɛ sɔrɔ ka da olu kan kan'a fɔ maa ye dɛ yɔrɔ maa m'a mɛn maa ninnu u y'a mɛn ayiwa sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Nana Ana Jara ale tun bɛ yan ka se ka a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani Falaye Keyita ni ne yɛrɛ a k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 Ala ka juma timɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabolo la Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.